Alhamdulillah, bismillahirrahmanirrahim, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Al-Islamion an b'a fo ka barikada ala foli kɔ kan sinsinni alakira tɔgɔ ye alakira mandi diɲɛ dara min kanu kama n'o de y'an sigi nin kɛnɛ in ka yan wulada in na Seko Amadu Sidibe Baningo Amadu bi sunkaloba in na Tɔyifatulayi Mali tɔgɔ la an ye Al-Islamion wele bari silamɛya dinɛ alakira Muhamadu y'o fɔ wa ma arsalnaka ila rahmatan lil alamina. Ne ala ne ma mamaru ci foyi kama sallallahu alaihi wasallam faw danfɛ bɛɛ ka hinɛ o alakiraba min cira hinɛ kama o hinɛ kelen kama anw ka ɲɔgɔn minɛ hinɛ kama sigiɲɔgɔnw ka ɲɔgɔn minɛ hinɛ kama silamɛw ka ɲɔgɔn kanu hinɛ kama cɛ ni muso ka ɲɔgɔn kanu hinɛ kama denw ni mansaw ka ɲɔgɔn kanu hinɛ kama o hinɛ kelen kama an ye ci bila an sigiɲɔgɔnw ma an'an ka tɔndenw an'an baarakɛɲɔgɔnw a tɔnden musoman na cɛman n'o ye Tɔyifatulayi ye an ka ɲɔgɔn sɔrɔ Seko Amadu ka denbaya la bi wulada in na Kati Kandigi la péage kɛrɛfɛ Cɔyi u nana u nalen sa fɛn min y'an nisɔndiya ka tɛmɛ a bɛɛ ka kun o de ye media yɛrɛ ye TV awa Zahara n'o ye Zahara TV o bɛ kɛnɛ kan Kati 24 bɛ kɛnɛ kan o bɛɛ kɔfɛ ayiwa Samba Tarawele o bɛ kɛnɛ kan o kɔfɛ Bari bɛ kɛnɛ kan n'o ye photographe Bari ye o bɛɛ lajɛrɛlen kɔfɛ radio Bɛlɛkan min ye Kati Samala ɲɔ ye o fana bɛ kɛnɛ kan o tuma na o nisɔndiya de bonyana an ma an sigiɲɔgɔnw bɛ kɛnɛ kan minnu n'an yɛrɛ dinɛ baara la fidinilahi u caman bɛ kɛnɛ kan wa an ka tɔndenw bɛ yan a dɔw bɔyɔrɔ ka jan kosɛbɛ u n'an bɛ Tɔyifatulayi kɔrɔta ka kunkɔrɔta an bɛ foli kɛ Tɔyifatulayi tɔnden tɔw la k'a daminɛ depuis Sikaso Kucala Blan ka taa bɛsi fɔ Manandali Gabon Faransi Côte d'Ivoire an b'a bɛɛ lajɛlen fɔ ani Bamakɔ yan ani Mundugula a tɔnden minnu bɛ yen n'u cɛsirilen don su ni tile Sikasokaw ka foli bɛ nin kɛnɛ kan u ye u bolo bila u kun u ye wari caman ta k'a ci ko Seko Amadu k'o bila a kun ko sunkalo sera Sikasokaw ani ce aw sara bɛ Ala bolo a bɛ cogo min na Tɔyifatulayi tɔnden bɛɛ cɛsirila anw ka nin tɔn in sigira ka maaw dɛmɛ ɲɛnamaya kɔnɔ an sigilen tɛ ka fɛn ɲini k'a bila nufa kɔnɔ tɔnden yanne k'a di Seko Amadu ma Seko Amadu de kan k'a fɔ hɔn bari n'a fɔra ko silamɛw a y'a di Ala ma karamɔgɔw aw fɔlɔ de kan k'a di o kama Tɔyifatulayi Mali y'i kun bɔ an b'a fɛ ka dɛmɛ kɛ se min m'an ɲɛ k'a kɛ maaw ye orphelins personnes âgées yatimɛdenw olu bɛɛ lajɛlen ye kelen ye kɛnɛya ko ani siniɲɛ ani ji min da ka taa bila hadamadenw farali ɲɔgɔn kan ani diinɛ baara ani bɛn tɛgɛ di ɲɔgɔn ma bɛnde yɔrɔ o yɔrɔ hɛrɛ tɛ yen Tɔyifatulayi nana ne kama an nana su in tigɛ k'an bolo don minɛn kelen na wulada in na ka dumuni kɛ ɲɔgɔn fɛ jasa an kanu tɔ ka don ɲɔgɔn na o de y'an se kɛnɛ in kan yan an bɛ sunkalo min kɔnɔ tile t'a la ba in m'o de fɔ a ye alakira sallallahu alayhi wa sallam an di foyi kɛ fɔ ale ɲɛda bonya ka kɛnɛ m'a ɲini Mali alisilamɛw diɲɛ alisilamɛw n bɛna fayida min di n'i y'a kɛ i bɛ dugawu kɛ ne yɛrɛ ye kana ɲinɛ n kɔ dɛ a tɛnɛ de y'o ye n'i ɲinɛna ne kɔ ɔ tuma na sisan e b'a fɛ a kɛ jaabi kelen ma yɔrɔ a ti ɲɛ dɛ i bɛ dugawu kɛ Seko Amadu ye n'i ye seli kɛ n'i tilara seli la a kɛra nanfila ye jɔko fila salamu bilalen kɔ i sigi sigiyɔrɔ la iza jaa nasrullahi wal fatihu wa ra'aytana sayadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbi wastaghfirhu innahu kana tawwaba i b'o wurudi k'a s'a dan na siɲɛ 99 n'i y'a kɛ nafolo ko la Ala y'o d'i ma n'i y'a kɛ bonya ko la Ala ye bonya d'i ma ni denko don Ala ye den nɔgɔya i ye i kɛra cɛ i kɛra muso ye n'i y'a kɛ woloden nɔfɛ Ala y'o d'i ma n'a kɛra furuko ye fana Ala y'o nɔgɔya maa min ta ye jɔyɔrɔko ye n'i y'a wurudi Ala b'o nɔgɔya i ye nka a wurudili tɛnɛ ye min ye kana ɲinɛ ne de kɔ i bɛ dugawu kɛ Seko Amadu ye Seko Amadu Ala k'i sɔn miliyɔn caman la ni ne fana y'o sɔrɔ o bɛ bɛn mɔ Ala ka hɛrɛ k'a ye Ala k'a ɲɛ u bolo salamu aleykum wa rahmatulah ajuru ka Ala la. Ne bɛ Yirima ne tɔgɔ Kadi Jara ka bɔ Yirimajɔ an nana Tɔyifatulayi ka suntigɛ de la bi an ka Seko ba n'o de ye Baningo Amadu ye a y'an wele suntigɛ belebele la an nana bi ka n'a kɛ Tɔyifatulayi ye dɛmɛ caman kɛ sunkalo in yɛrɛ kɔnɔna la a ye
dɛsɛbagatɔw orphelins ka fara dɛsɛbagatɔ caman bi a y'an fara ɲɔgɔn kan an kana sun tigɛla an b'a fo k'a barikada sun tigɛra hɛrɛ ni baden na jama caman bɔra an bɛ dugawu kɛ Seku ala ka si ni kɛnɛya d'a ma ala ka tɔyi fatulayi k'a ɲɛ ala ka a mɛn an ɲɛfɛ ala k'an kɛ kɔmɔgɔ ɲumanw ye awɔ hakilina wɛrɛ b'an na ka dɛmɛ caman kɛ kalanso jɔw b'u la dɔgɔtɔrɔsow b'u la ka fantanw dɛmɛ yɛrɛ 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 de Salam alaikum. Moi c'est Birama Sidibé, le trésorier de l'association Tefatoulaye. Ce soir, on a organisé cette cérémonie de rupture de jeûne chez Cheikh Amadou Sidibé et Akati Kantigila. Donc l'occasion était bonne pour faire appel aux membres de l'association ainsi que des voisins pour venir ensemble rompre le jeûne et qui fait partie des activités de l'association Tefatoulaye. C'est pas notre première activité au cours de ce mois. Avant le début du mois de Carême, nous avons eu à organiser un don à l'endroit des orphelins et des veuves. Et cela s'est passé à la grande mosquée de Kati Farada. L'association Tefatoulaye est là pour venir en aide, n'est-ce pas, aux populations qui sont en difficulté. Notamment les personnes ciblées, ce sont les orphelins, les veuves, les démunis. Notre aide va à l'endroit de ces couches-là. Nous sommes là ce soir, c'est dans ce cadre-là. L'association Tefatoulaye a eu à réaliser beaucoup d'activités et continue de les faire bien sûr. Nous avons mis en place beaucoup de centres de formation que nous appelons communément Kalampo. Maintenant, nous formons des femmes dans ces centres-là pour les instruire comment faire la prière, maintenant les apprendre les sourates du Saint-Courant. Maintenant, nous faisons cela dans plusieurs quartiers de Kati. Maintenant, nous avons parrainé avec notre partenariat, il y a une ONG internationale. Maintenant, nous avons lié un partenariat avec cette ONG. Maintenant, nous venons aussi en aide à l'endroit des orphelins. Il y a des orphelins qui sont parrainés maintenant par ces ONG internationales, par notre intermédiaire. Maintenant, nous venons aussi en aide à l'endroit des veuves. Les centres de santé aussi, on sait qu'il y a des personnes malades qui sont en traitement dans les centres. Maintenant, ils n'ont pas de moyens pour faire face aux frais d'ordonnance. Maintenant, nous intervenons aussi dans ce cadre-là. Donc, l'association Tefatoulaye, en résumé, est là, c'est pour venir en aide aux gens qui sont dans les besoins. C'est ça, en gros.